be foli ni wale ɲuman don ta k'a ɲɛsi aw ma ni sanga in na aw minnu sɔgɔlen b'an na Sirifila Jabarani sanfɛ jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan aw bisimila aw ka jɛmukan kɛnɛ kan n'o ye an danbe jɛmukan ye bi maa min b'an bolokɔrɔ o ye an karamɔgɔba ye n'o ye a Sheikh Mamadu Konate Sheikh Usman Madan Haidara ka kalanden jolen ani a bɛna kuma fɛn min kan bi yani an ka don o kɔrɔfɔw kɔnɔ an b'a bisimila kɛnɛ kan an b'a fɔ an karamɔgɔ Konate salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. An tɛ Jalo. A ye bisimila danbe kɛnɛ kan. A diyara n ye kosɛbɛ. An danbe hali bi Ala k'a to an na. Jamana danbe kɔrɔ Ala k'a to a la. Ala ka hɛrɛ k'an ye. Aw bisimilalen don ni Ala sɔnna. O diyara n ye kosɛbɛ an karamɔgɔ Konate i ye maa ye min bɛ fɛn caman kalama fɛn kɔrɔw la danbe kɔnɔna na bi an nana ɲininka fɛn min na fɛn in bilama a gannen don nka an bɛ fɛ ka kunun t'a dɔn walasa ka bi ta faamu kunun ko an y'a mɛn an ka maakɔrɔw i bɛ taa sɔrɔ an ka cɛkɔrɔba kelen Ala bɛ jɛn n'a ye a ka se ka an ba naani furu u bɛɛ bɛ maralen a bolo a ka mara kɔnɔ wa ani den camanba wa i bɛ taa sɔrɔ gabaw de don dubaw de don an bɛ fɛ k'a dɔn o baara min ni o kun b'a kɛ mun kun b'u bila la u ka ɲinifɛn kun ye mun ye. Jalo a diyara n ye kosɛbɛ aw bisimila an b'aw fo danbe kɛnɛ kan ka aw barikada an danbe Ala ka a to an na n ye danbe fɔrɔ f'i ye ka tɛmɛ danbe kɔrɔ ye ko dan bɛ yen dan bɛ nin yɔrɔ in na e Jalo sigilen bɛ yɔrɔ min na a ko nin ye Jalolakaw sigiyɔrɔ ye maa si tɛ tɛmɛ o kan e ka cɛkɔrɔbaw de b'a fɔ nin y'an dan de ye tɛmɛ tɛ kɛ nin kan dɛ ni e panna nin kunna ka taa yan dɔ bɛ sɔrɔ k'a f'i ye Jalo nin t'an danbe ye an dan ye yan de ye nin t'a dɔ ye donc jogo b'o la hɔrɔn bɛ da jogo dɔ de la n'i tɛmɛn'o kan nin t'anw ka du danbe ye donc ni dan bɛ yen n'o yɛrɛ faamuna ka danbe kɔrɔ faamu an laɲini bɛ an ka laɲini ye mun ye an b'o sɔrɔ a kɔnɔ mais ni dan tɛ yen danbe tɛ yen bon ni danbedan ye fɛn o fɛn kɛ i mana fɛn o fɛn y'o kɔnɔ o bɛɛ y'o dɔ ye n bɛ bɔ n'i ye dɔɔni fɔlɔ an bɔra minnu na fo kana se bi ma burusi kɔnɔ n'u kun ye muso ye ka dumuni kɛ sugu kɔnɔ hali Ala ma taa furufuru n'i taara sugu kɔnɔ n'i y'a bila i da i denmuso b'a si kɛ ka so maa t'a ta ni muso kun taara hali dumuni di mɔgɔw ma kungo kɔnɔ muso tagatɔ kungo kɔnɔ a sɛgɛnna doni min b'a kun a sɛgɛnna a b'a fɛ ka dumuni kɛ muso de kun b'i sigi k'i kɔ don sira ma mais ka taa sɔrɔ hali kungo kɔnɔ e de bɛ dafalen don dumuni na mugu ɲari i bɛ kuma cogo min na i bɛ kuma ten i bɛ dumuni na i m'i da dogo a la non e den kun tɛ ta parce que a bɛ fɔ ko i ma mara kelen muso n'a cɛ cira ɲɔgɔn na cɛ y'a ta fɔ muso ko fɔ n ka n ta fɔ ni muso ye a ta fɔ muso den kun b'a si kɛ so kɔnɔ ye parce que a bɛ fɔ ko sɔn t'i pan a den ka ŋunuma sɔn ye kungo sogo dɔ de ye e bɛ se k'i jɔ sɔn b'a pan e kunna a bɛ taa cun ɲɛfɛ o tuma sɔn den fana o tɛ se ka ŋunuma o bɛ pan de parce que a ba panna donc furu yɔrɔw tun bɛ woloma fɔlɔ n'i bɛ muso ta sani k'a fɔ muso in bɛ cogo di a jɛlen don wa a finnen don wa a ka bilen wa non a ba bɛ cogo di a ba bɛ cogo di donc muso si tɛ ta o de la i tun bɛ taga maaba du dɔw kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ muso dɔw bɛ yen cɛjuguya dama tɛ dɛ u bɛ ɲini ka kɛ ngɔn ye mais i b'a sɔrɔ u donnen don du ɲɛnama dɔ kɔnɔ o tɛ muso nin ye dɛ u ye muso in ba de filɛ donc furu fɔlɔfɔlɔmɔgɔw de tun bɛ furu woloma ninnu ka du waati bɛɛ mankan bɛ yen fitiridaw bɛ ɲɔgɔn gosi musow bɛ ɲɔgɔn nɛni hali ni dankun nana k'a bɛna dɔ ta o du kɔnɔ a bɛ fɔ ko ayiwa
u ka du kɔni bɛ ta don o don mankan kɔni bɛ yen bon an kɔni tɛ se ka fɔ i k'a ta a tɛ fɔ k'u ka du kɔnɔ u bɛ sonyɛli kɛ dɛ ayi o ka bon sokɔnɔmɔgɔw ka pɛrɛnpɛrɛnli o y'a dama ko de ye o man ɲi danbe du yɛrɛ kɔnɔ donc fɔlɔfɔlɔ cɛ a tun bɛ muso min ta a tun b'a ta yɔrɔ woloma o la ni e ye ne den ta kɛlɛ t'anw fɛ yen ninnu ka du kɔnɔ olu delilen tɛ kɛlɛko la nɛni tɛ yen k'o den fana ta ninnu ka du kɔnɔ o ye danbe du ye kɛlɛ tɛ yen pɛrɛnpɛrɛnli tɛ yen k'o du ta o den dɔ ta e ka du bɛ kɛ bobo du de ye o kɛlɛ t'aw ka so kɛlɛ t'anw ka so a tɛ ninnu ka so o tuma ni olu denw fara ɲɔgɔn kan olu bɛ kɛlɛ kala ye wa tɛ kɛlɛ kala ye mais ninnu ka du ye warabilen du ye ninnu ka du ye jakuma du ye e yɛrɛ ma ba yɛrɛ lajɛ bilen fiyewu fo muso dɔw kɔɲɔ donnen kɔfɛ i bɛ sɔrɔ ka ɲininkali kɛ k'a ba tɔgɔ ye di ninnu ka du ye sɔn du ye ninnu ka du ye jakuma du ye ni olu duden dama ta ka fara ɲɔgɔn kan cɛsirili ko t'o la o i ka du bɛ kɛ panga woloki du de ye parce que kumabaliya du dama den dama kumakɛla den dama de don donc sinon fɔlɔ ni muso tun bɛ na a cɛ ka so baliye tun bɛ di a ma miseli tun bɛ di a ma sigilankuru tun bɛ di a ma fiɲɛ tun bɛ di a ma fini bɛ bila a kun na fin dɔ tɛ o fini bɛ bila a kun na a b'i kun suuli a bolo bɛ bi dɔ ma o de b'a minɛ ka na bila so kɔnɔ kuma bɛ kɛ nin bɛɛ kan kɔrɔ de bɛ nin bɛɛ la fiɲɛ daga kelen ne y'a sigi ka so o dabara ye kelen kama de ye bɛɛ mago bɛ jɔ fiɲɛ na cogo min na ni bɛɛ bɛna ji min fiɲɛ kɔnɔ i jija i ka kɛ fiɲɛ ye bɛɛ mago ka jɔ i la wa i ka bɛɛ bisimila baliye sirilen don n'i ye baliye kisɛ kelen ta k'i bɛ baara kɛ n'o ye a t'i ɲɛ i b'a siri ɲɔgɔn na o tuma taga dudenw fara ɲɔgɔn kan museli bɛ d'i ma n'i ye bɔrɔtɔ da min sɔrɔ fini min na o kala mais fini yɛrɛ ko tɛ e bɔra a ka du kɔnɔ kɛlɛ tɛ yen o e nana nin du kɔnɔ i y'a sɔrɔ o bɛ kɛlɛ la miseli dir'i ma dɔ wele ka fara i kan karisa nin ye kabako ye dɛ nin tɛ kɛ anw yɛrɛ fɛ yen i ka kɛlɛ kɛ ta du kɔnɔ nin tɛ kɛ anw fɛ yen dɛ ni nin b'aw fɛ yan nin ma ɲi dɛ bon kɔɲɔmuso nana n'o ye o parce que ale bɔra du min na o tɛ kɛlɛkɛ du ye même ta u ye fɛn minnu d'a ma ka na miseliw ni a tɔgɔ ye di gariw olu bɛɛ kɔrɔ fɔra a ye tuma n'a nana sɔrɔ farifarali bɛ yan direct a b'aw fara ɲɔgɔn kan parce que ale yɛrɛ ma deli o la yɛrɛ et puis a natɔ o fɔra a ye fana ko ka hakili t'o la kelen fɔlɔ muso tun bɛ waso nin ye ne den ye fɔlɔ muso tun bɛ garanti ta a den fana ye jalo e nana ne ka so e ye i sinamusodenw kɛ i denw ye i b'i sinamusodenw ladon i bɛ hɛrɛ kɛ u ye e den tagatɔ o yɔrɔ dɔ la e bɛ sɔn ka siga ko lala ko a bɛna to yen o tuma e min kɛ mɔgɔw ta la i ɲinɛ n'o kɔ kuma i bɛ waliden ladon fɔlɔmusow tun b'a bila u kunkolo la tɔ ne ka n jija surtout n'aw kɛra fila ye ou bien saba tɔ n ka n jija tɛri n den ka se ka yira dɔ in fana b'a fɔ tɔ n ka n jija tɛri n den ka yira o tuma a bɛ mun kɛ sisan a bɛ cɛ sago de ɲini ne bɛ cɛ sago de ɲini k'o dɔn ka baara kɛ ni o ye nin fana bɛ cɛ sago de ɲini k'o dɔn ka baara kɛ ni o ye bon i kɔni b'a dɔn cɛ si sago tɛ farafarali ye bon ni ne cɛ sago dɔn k'o minɛ nin ye cɛ sago dɔn k'o minɛ donc an ye cɛ kunsinfan de dɔn tobili mana kɛ ne na ne bɛ n jija k'a k'a kɛcogo la parce que o de ka di cɛ ye nin fana tobili mana s'o ma o b'i jija k'a k'a kɛcogo la o de ka di cɛ ye sisan denw de bɛ na jalo kan'i dɛn sogo tilalen dugu tila fɛ ka boli ka i denkɛni kɔri ka bɔ dentɔw cɛ la k'i dogo ka sogo d'a ma ka tɔw dalen to
i den tagatɔ école la kana bɔ k'i jɔ fenêtre la k'a kɔri n'a segira ka na i b'i dogo i bɛ warimisɛnnin d'a ma akuru ka n'o kɛ donc furu yɛrɛ cogoya de ma yira bi muso minnu fana donna furu kɔnɔ furu yɛrɛ donkun yɛrɛ u t'o dɔn bon mɔgɔ minnu fana bi bila tuguni k'olu de ka furumusow bisimila parce que ni dunan nana mɔgɔ fɔlɔ min bi dunan bisimila o de y'a jatigi ye o u bɛ minnu bila furumusow nɔfɛ ko mayamankan n'i ye mayamankan jɔ 100 ye o b'a sɔrɔ 90 ye furu kɛɲɛ kɛ su k'a fɔ su ma ko banbagatɔ kun min y'aw se kaburujɔ la a ɲinɛ an b'o kɔ dɛ e bɛ k'a fɔ nin ye ko k'a ka furu kɛta mun ye bɔ i ta la donc o mayamankan minnu bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ min bɛ yen n'a kan ka kɛ mayamankan ye ni an mago bɛ an ka adamadenya dilanli la mɔgɔ min bɛ yen ni o kan ka kɛ a ye maa min ye furu bonya ka furu nafa dɔn ka denbarikamaw sɔrɔ a la a ma sauter a ma taa yɔrɔ la o de bɛ se ka bila npogotigi kunna mayamakanya la mais ne tɛ n ka furu la ne yɛrɛ ye furu min kɛ o bɛ se furu 1000 ma ko ne ka taa sigi e kunna ne ka e ladi i ka furu kɔnɔ n bɛ mun fɔ a kan ka fɔ furumuso de ye i b'i jija garanti dɔ bɛ yen k'o ta i ka du kɔnɔ n'i sera k'i ka furu kɛ k'a ban n'i ma soteli minɛn ta n'a gwanna cogo o cogo hali n'u nana papiye di cɛ ma k'a bɛ taa datugu kaso la kana kule dɛ don so kɔnɔ a fɔ ala n'a y'a sɔrɔ kabini sigira ni cɛ in kunna ne ma soteli minɛn ta don si ka taa an ka du kɔnɔ fɔ ne ye furu tɔɔrɔ muɲu ka to yan cɛ in gasi sigili n'a bonyani kama n'o kɛra tiɲɛ ye ala nin y'a tagatɔ ye ne ma sote cogo min na a kana si ye i bɛ jɔ ci ala yɛrɛ bolo a kana si ye dɛ a tɛ si mais soteli tɛ bilen ne kɛ mɛ jakuma ye yiri bolow ni ɲɔgɔn cɛ paraparaw i bɛ galo ka bɔ i bɛ taa sigi cɛjan kunna i bɛ t'o cɛjan kunna ni filɛ ni galama cira ɲɔgɔn na i b'i pan i bɛ taa sigi cɛfin kunna e kɛ mɛ ka diɲɛ cɛ bɛɛ ka so nɛgɛ ka ban ko e kana ka kɛ dɔ ka mayamankan ye e bɛna mun fɔ ye i kan ka muso laji de k'a kana sote mais e kɛra jakuma ye ka ban e bɛ se ka fɔ nin kana sote wa donc furu kɔnɔna na bi de don ala ni furu faamubaliya ani danbe yɛrɛ faamubaliya dekun bi furucɛ caman ka so kɔnɔ sinaya bɛ taa gɛlɛya ka se yɔrɔ dɔ la jalo hali ni cɛ bi muso dɔ fɛ yen dɔ bi fɛɛrɛ dɔ tigɛ cogo bɛɛ la ka fɛn dɔ baara k'o don tuma dɔ la yɔrɔ sumanen na walima fiɲɛ kɔrɔ ka ji k'o kan ko pour que ni cɛ taara nin fɛ yen k'a kana se ka kunu su fɛ n'a taara nin sira fɛ a ma kɛ gɛri ye bon kuma de tɛ ka kɛ ni mɔgɔw ye et puis danbe yɛrɛ kuma yɛrɛ dɔgɔyara o de la n y'o de fɔ aw ye depuis an ka o don émission na n ko nin baara in ala k'a taga ɲɛfɛ et puis ala k'a to mɔgɔw k'a dɔn ni mɔgɔw y'a dɔn danbe kuma in bɛ tɛmɛ nin kan an bɛ mago b'an danbe la o an bɛ mago bɛ an danbe la donc ni muso y'a dɔn walahi ne ka yaala sɛbɛn n ye muso ye ni cɛ bɛ bɔ kungo la a bɛ cɛ ka doni minɛ ka da kunna cɛ bɛna sɔrɔ déjà a ye dumuni tobi k'a ban ni cɛ ka koliji a denw kɛ n bɛ fɛn bɛɛ bi murinasi ko t'o la sɛbɛ ko t'o la o ye i danbe dɔn i nakun donc muso k'a dɔn ne cɛ ma deli ne ba ma deli ka pan ne ba ma deli ka sauter ni muso y'o dɔn hali ni ko dɔ gɛlɛyara da la dɔ bɛna fɔ karisa soteli tɛ an danbe ye dɛ o kuma i t'i ba den ye wa e delila ka soteli minɛ i ba bolo wa o mana kɛ ka dekun o dekun to muso kan a b'a bila nin t'i danbe ye dɛ ne tɛ ɲɛ dɛ ne yɛrɛ b'a gan n'o da la ne ba sotira dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko ni Jean tɛ Paul don ni Jean tɛ Paul don bon nin bɛɛ ye kuma jundanw de ye et puis kuma minnu bɛ na an halaki i bɛ jateminɛ jalo muso bɛ sauter
ka dengo den to ala an ka fɔlɔ cɛkɔrɔbaw ti ko k'u kunfɛ muso kɔnɔma fitirida fɛ a ti bɔ an ka fɔlɔ mɔgɔkɔrɔbaw ka kuma ye muso ti bɔ fitirida fɛ i bɛ den caman ye o kunkolo bɛ funu ten bɛ kɛ kunkolo barabarabaw ye i b'a sɔrɔ a caman ba bɛ bɔ n'a ye fitirida fɛ muso lajɔlen ti koko ta koko mana surunya cogo o cogo k'i pan koko kurunin kunna ayi den bɛ kɛ so ye muso sinji tɔ den ma a kana tɔ sinji ka tɔni den lawura ka fiyewu bɔn ni danbe kuma ti fɔ musow ye danbe kuma ti fɔ musow ye bɔn furu yɛrɛ ne donna pour que ne ka den barikama sɔrɔ n bɛ cɛ bonya n ka den barikama sɔrɔ n bɛ tile cɛ ye n ka den barikama sɔrɔ nin fana bi don o bi tile cɛ ye a ka den barikama sɔrɔ nin fana bi don o bi tile cɛ ye a ka den barikama sɔrɔ est ce que olu b'a sɔrɔ ni sinɛmusoya ni ɲɔgɔn n tɔgɔ cɛ ni ɲɔgɔn kɛlɛ ye wa donc ni ye sinɛya ye du o du kɔnɔ maa barikabalenw de don sinɛya ma se ɲɔgɔn bolo kuru ni ɲɔgɔn kɛlɛ ma non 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 don foro ye foro fila de ye ou bien foro saba de don ni ne n ta kɛ ka ɲa o simasi ɲuman ne b'o sɔrɔ ne ta kɛra ka ɲa o simasi ɲuman i b'o sɔrɔ juru bɛ to faama min na ala ko n tɛ donc o la bi furu cɛ mana muso kelen ta muso fila ta muso saba ta bɛn t'a duw kɔnɔ hɛrɛ tɛ yen ɲɔgɔn fanbala yɛrɛ bolo ma hali ni cɛ bɛ dɔ wɛrɛ fɛ i b'a sɔrɔ o ye dɔ in bɔ kuma ye ka taa dabali kɛ ko n cɛ bɛ yan fɛ ye kuma n'i y'ale bɔ kuma ye bi ka taa sinamuso tɔw dabali donc a ma faamu de n'o tɛ a bɛɛ jɛra cɛ kelen min na o kan ka kɛ diɲɛ fɛn bɛɛ ye nin den kɛra fɛntigi ye nin den kɛra fɛnba ye to n yɛrɛ den ka kɛ fɛnba ye a bɛ ɲɔgɔn kɔnkaransi mais o ɲɔgɔn kɔnkaransi tɛ se denw ka bamananfiniw tali ni furamugunin kɛli denw kɔnɔ o ye halaki de ye donc fɔlɔ-fɔlɔ furu tun bɛ don u bɛ ladi de o fɔlɔ muso bɛ ta bɔ yɔrɔ de la i bɛ muso mara yɔrɔ lajɛ i b'a ba lajɛ i b'a fa lajɛ i bɛ muso ta o ti yɛlɛma fiyewu muso mana kɛ cogo o cogo muso ba mana kɛ cogo o cogo a jogo dɔ bɛ taa muso yɛrɛ la o de la u b'a fɔ de ko bɛɛ b'i ba bolo donc muso mana kɛ cogo o cogo muso jogo dɔ bɛ taa ba la o la ba tun b'i lajɛ de muso ka cɛɲa tɛ filɛ dɛ ba de tun b'i lajɛ mais n'i ye anw ka furu lajɛ bi n'a kɛra furu 100 ye furu 95 i n'o denni de ye ɲɔgɔn dɔn carré kun kɔnɔ i t'a ba dɔn woro minɛlen kɔfɛ a bɛ sɔrɔ a fɔ ko n ba ye karisa ou bien i bɛ taa foli k'o ka du kɔnɔ i bɛ sɔrɔ k'a ba dɔ ye warabilen don wa e donna ka ban o e ka woro minɛna ka ban o cɛ nɛnimuso don wa cɛ sonyamuso don wa kokotalamuso don wa e ka woro minɛna ka ban o donc an ti furu ta yɔrɔw de woro ma o de ye différence min bɛ fɔlɔ muso caman ani sisan muso caman différence min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ ta tun bɛ ɲini ju la de nin ye jɔnni ka mɔgɔ ye a bɔra karisalakaw fɛ i tɛ kuma denni fɛ i bɛ t'i kɛ teri ye u ka so i b'a ba ɲini ka dɔn k'a sɔrɔ i ni denni ma kuma ba dɔnnen kɔfɛ ba tagabolo dɔnnen kɔfɛ nin den kan ka taa i b'i kanbɔ denni la o la o y'a sɔrɔ i ye ba dɔn i ye ba somɔgɔw dɔn ba cɛminɛ cogo i y'o dɔn i bɛ denni ta mais o tun ye fɔlɔ furu cogo ye o de kosɔn nin ba tɛ kuma i y'o den ta nin ba tɛ kuma i y'o den ta nin ba tɛ kuma i y'o den ta n'o bɛɛ nana don e ka so kɔnɔ kɛlɛ tɛ kɛ e ka du kɔnɔ parce que o si ba tɛ kɛlɛkɛlɛ mais nin bɛ filɛ fiyɛ nin ba bɛ filɛ fiyɛ nin ye jɛmɛ fɔla ye nin ye panga wolokila ye n'i y'o ta ka bila i ka so kɔnɔ o b'i ka karo sɔgɔ dɛ parce que bɛɛ b'i ka du danbe bila i ka so kɔnɔ donc an yɛrɛ minnu bɛ furu ɲini na an b'an taga yɔrɔ de dɔn an b'an jɔ yɔrɔ dɔn an b'an mɔgɔ ɲini yɔrɔ dɔn o kɔlɔlɔ de bɛ na ni du kɔnɔna ye denw yɛrɛ wolobali bɛ sin k'a dɔ tɛ ko nin ye ne ba ye furamugunin kɛ dumuni na den fitinin dalen bɔnmana kan k'a ka bɔnmanfini tigɛ ka taa ɲɛɲini
donc mangoro de arabu b'a fɔ de ko tora fo shajara min samari yiri bi dɔn n'a den de kumana ba bi cogo min na denw bi ten o la n'an b'a fɛ an ka segin fɔlɔ danbekɔrɔ ma fɔ an ka muso ta yɔrɔw de woloma kana nɔrɔ dennin na ten a ba lajɛ sɔn t'i pan a den ka ŋunuma n'i ye ba sɔrɔ o bɛ jogo min na n'i y'o den ta den b'o jogo kelen de ta mais e t'i ba dɔn e t'i fa dɔn ka dennin ye gotɔrɔn da la dɔrɔn k'a ta n'i y'a ta o cogo la an karamɔgɔ n'i ye min y'o la o yɛrɛ nɔ ye dɛ o ye tiɲɛ ye an karamɔgɔ an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn ka kɛ ni an ka waatiw cogoya ye nin kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ kɔfɛ kumakuncɛ kuma jumɛn de b'i bolo ani ladilikan ka ɲɛsin bi gɛlɛya bɛ yen kosɛbɛ sabula musow b'a fɔ ko cɛw nɔ don cɛw b'a fɔ musow don bon ladilikan min bɛ n bolo dɔrɔn muso a dɔn i bɛna den min sɔrɔ n'i ye dutigi kɛ 100 dutigi 95 o bi sa a tɔ ye jumɛn ye muso n'a denw dɛ i bɛ bamakɔ du lajɛ ni bamakɔ du kɛra du 100 ye i b'a sɔrɔ du 95 o dutigi sara ni muso tilera don muso den de b'a ta e ɲɛ bɛ maa joli la an ka jamana kɔnɔ bi n'u faw sara a mɛnna denw de kɛmɛ ka baw ta k'u dagabanasow jɔ ka d'u ma ka baw bila ka taa hiji la ka mobili sen ka di baw ma fa bɛ min fa sara a mɛnna o donc muso ka furu bato jakuma ka ɲɛnɛminɛ tɔnɔ b'a yɛrɛ de kan muso o muso n'i ye furu bato i cɛ kɔfɛ i denw b'i ta donc muso ka furulabato ti cɛlanfɛrɛniya ye o ye den nafa de ye kumana an bɛ min fɔ an balakaw o y'u kana cɛw filɛ u ka cɛw bɛ nin kɛ ta cɛw bɛ nin kɛ ta non u ka n'o filɛ i yɛrɛ filɛ i cɛ bɛna bɔ du kɔnɔ sa i ni denw bɛna to ye n'i ye npogo don i cɛ la i b'i si kɛ k'i denw fana balo parce que n'i ye warini min tɔmɔ ka na o b'o sonya donc cɛ bonya i yɛrɛ kama ani i nafa kama n'i ye cɛ bonya muso bɛ mara yɔrɔ 3 de la ka muso to a fa fɛ yen fa b'a balo n'a taara cɛ fɛ yen cɛ b'a balo n'a ye cɛ barika ɲini ni cɛ fatura denw b'a ta donc a bɛ muso ye talifɛn de ye buwa fatura a ye buwa minɛ ko ɲuman buwa tɛ yen bi o tuma na denw de bɛ yen o tuma denw de bɛ se ka ale ta mais ni muso ye npogo don a cɛ la dusukasi bɛ cɛ faga filanan i b'i si kɛ n'i denw ye morisow la u ye nin ka baara cɛ u ye nin kɛ tan kamalenkɔrɔ cɛ joli e bɛ n'i si kɛ dɔrɔn o y'a kɛ tan mais ni tun ye furu bonya don filanan cɛw u k'u ka muso ta yɔrɔ woloma i y'a faamu kana muso ta k'a ka ɲi muso ta a danbe a ba bɛ cogo di donc n'i ye muso ta o kɔnɔna na i b'i wasadenw sɔrɔ o la mais ka taa kɛ dudenw bɛ ta tasuma bɔla ɲinikun de pour que tasuma kana i bolo jeni mais ka taa sɔrɔ kɛ denw ɲini den kɛ bɛ ka so fa e de jɔlen don ni kalansaraw ni fɛnw bɛɛ ye den si tɛ yen min b'i kun ja k'a fɔ ne kan ka nin kɛ buwa ye i yɛrɛ muso ta yɔrɔ i b'o fana woloma donc ladilikan bɛ n bolo o de ye nin ye jijɛ bɛɛ ti nɔnɔ kɛnɛ an b'a ɲini ala fɛ furu minnu bɛ yen ala ka barika don u la muso ninnu ala k'u sɔn sabali la cɛw fana ala k'u kɛ ladiriw ye a kɔni baara in fana ala k'a mɛn hali bi ala k'a taga ɲɛfɛ an danbe yɛrɛ ala k'an segin an ma ala k'u kɛ alakira bonya kama sɔli ala rasuli an karamɔgɔ an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn i ka nin walawalali in dilen an ma an bɛ dugawu kɛ ala ka si ni kɛnɛya d'i ma ala ka an mɛn k'i lamɛn i ka mɛn k'an bilasira an bɛ ko segin foli ta k'a ɲɛsin aw ma nin sanga in na aw minnu sɔgɔliman na Cherif La Jabaranin sanfɛ n y'a fɔ aw ye kɔrɔfɔ daminɛ k'a fɔ ani a Sheikh Mamadou Konate de bɛ ɲɔgɔn bolo an tun bɛ ka kuma fɛn min de kan o de tun ye bi furu ani kunun furu danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ an ka fɔlɔ maakɔrɔw u ye muso caman mara mun y'a to bi o tɛ se ka kɛ ani furuw kɛcogoyaw a da donna nin bɛɛ lajɛlen na k'a walawala jɛmukan in kɔnɔ o la an bɛ dugawu de kɛ furu ninnu ala k'u sabati an minnu bɛ yen n'an ma furu kɛ an ka furu kɛyɔrɔw k'an k'u woloma min b'a to an ko bɛ se ka ɲɛ cogoya min na an b'aw fɔ ka waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ a ka waati wɛrɛ yira an na wasalamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu